Balimao anyokuma très urgent. Balimao kabako kodo kara ayesi kono tuguni. Bien dimanche 1er mars 2026. Balma Malien, Balma Burkinabé, Balma Nigérian, aywa ko tero ko sharia de bena ke ayesi re konana Mali dorontede. Yaro Mali lobe ka muso bla ka Burunusi do. Ko ayesi jamana be ko ka Burunusi do abela. Menu were ka message kala. Ko sharia ko ka barake Qur'an la. Ayesi jamana bela ko kubno de imposer. Ko ni ayesi jamana ma son ko be ta ka Burkina ni Niger ko tulu fana attaquer tukuni. Anta don ujigi dale me munga ni kande. En tout cas yo Mali fangeli memene. Awa uka basi de Mali fana yi. Nou beta Burkina kama bobo Mali la de ou te bo roche be Mali la di. Donc menu were kuma kan kala Mamoudou Bari. Malien bela jele Mamoudou Bari do ale jatika wale mogo kanya mogo ba doy Mamoudou Bari aka message mena kala ame je kala me nyoko fe. Muna ubeka ni kuma info metla ka kuma fo anga janga name. Ani nunu mamu nunu nindi Allah subhanahu wa ta'ala tayinde ka kedu makulone Allah sonnama wa ala tayinde bisamatini Allah sonnama ode message amba feka mun yesi Mali autorité ani Burkina ani yoro mimbi ni mankay me o kay tijja ka segu ko o ka don ka ko numa segu ko la fetine kisan kelay abina a eta uflana tani Allah sonnama o eta uflana min flene amma usoro fawka tumbawla amma usoro fawka yoro munu na usoro awko obsaka yere sigri yoro la ni ala sonnama bara bina nyeso yoro la Voilà. Ni jamanu flene apele jene labenendo kunindi Allah subhanahu wa ta'ala ni ala sonna onye bara tumini wa don nataw Abela jele kuma imesam. Saro bena wuli katan ubena anga dugubaw de attaquer ode kuma yere koro di sam. O korosan Nauma siga ko aka barake ni Qur'ana yi u bena attaquer. Me mu fo Malien bela jelingana. Kuma in korote ko sulamea ko uteka kuma sulamea manifode. Naloma do be ulbe taka sulamea bela gushi. Sulamo ye sulamo ye ninkana sulamea ninkana. Nunu fleka ni kuma mfota. Uyelu unire ka klinata wi. Ça n'a rien à bien confusion. Maintenant, plan de rebe AEC contre la meno fanabi. Mali, Burkina, Niger. Nan sigre manga wulanga jo. Dien mangene bi, ayere nyabala mumeka ke dien kono bi. Donc, nie sharia de dontola yi AEC rekono sisan. Mali keni sharia keni Mali kono sisan. Parce que Mali muso cité Bobby kabe voyager kate Burunusi do. Oba ira kafo fanga bula Malabi. Donc si ça, ou y'a malokine du mal qui fa, ou fait qu'à AEC to de fana la descend. En tant que ou be sinoro Mali kono, ni mena akri digise 2012 scénario là. Ni makelo de kumbe Burkina Faso ou kumena Mali attaqué, en akli bala. Oh, AEC dugu la deon, mumena wuli, ou be ka bo Côte d'Ivoire de kana Mali chi, ou be ka na bo Côte d'Ivoire de kana Burkina chi, ube ka bo duguto hey ube ka bo Mali la koy mulu me ka ta Burkina kala bebe ka bo Mali la di ambaro na ko bi ndendu ko Burkina frontière mo ko do kuma naw abe bagala jamana fefe ma o hitede mo gon me Mali red la donc si ça parce que ni be fe ka fura sore ka bana la figa bana doni ne tra docteur sola kungolo be ki dimi ne ko ki ko be ki dimi ni docteur ko dimi fura de mo be ka kungolo dimi ba donc bana munu me ka marfa ta ka AEC kela a 80 a keme sarada a bishigi obebo Mali la de kata Burkina ataki odo ko songa ma ngo mo saba jengo klima kunfe Mali de karu sioro Mali dugu chaman ba de be munu be mo kon mbulubi bon tango be ka ke kelenti ban système be asimi go tabulo fo ka jien wuli tero te fin. Tant que Asimbe kaka stratégie de G, wallahi billahi kelen tiba. A ferete Asimi goita bulu. A compétence tala ata do abise ka kelen ba chuko mo munu fra abise ka kelen ba olu be kelen. Asimi goita kera gonkel na blade isam. Mela ni yoro ira Malien de bela jelna. Plan mumbe AEC contrôle.
Oye ka Assimi Goïta genga bo fanga la di. Ka capitaine Ibe genga bo fanga la, ka général Tchani genga bo fanga la, ka soroka tero uluka jamana sabayi mara. O de plan be France bulu. Yara meto ka kuma infana. Mais je pense que ayato nga oroni boka yara la quoi. Fin 2024. Dans la région désertique du Sahel, le GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, une filiale d'Al-Qaïda, a considérablement gagné en influence. Le 14 novembre, il s'empare de la ville de Kati et capture l'homme fort du Mali, le colonel Assimi Goïta, qui était au pouvoir depuis un coup d'État en 2020. Les djihadistes sont alors à 15 km de Bamako, port du Mali, fin 2024. Dans la région désertique du Sahel, le GSIM, groupe de soutien à l'islam et aux musulmans, une filiale d'Al-Qaïda, a considérablement gagné en influence. Le 14 novembre, il s'empare de la ville de Kati et capture l'homme fort du Mali, le colonel Assimi Goïta, qui était au pouvoir depuis un coup d'État en 2020. Les djihadistes sont alors à 15 km de Bamako. Oui, il faut qu'à soro. Ninkara depuis 2024 ni a sans fladi. Depuis un astra moamene. Bon, farasien ni scénario de glan. Ou clair encore fait tout le monde beaucoup Assimi Minana. Donc Assimi Minana encore fait John Ebena Kep Périzani. Angadja Ango Rofaname. Ayen Name. 10 jours plus tard, Yad Ag-Ghali, leader historique du GSIM, s'avance sur la terrasse du palais présidentiel et proclame le califat du Mali. Donc, Ninkore Mensabo Douan, Assimi Goïta be meneka boui, kanani Yad Ag-Ghali ou de France ka plein. Ou ya scénario be, ou ya hypothèse ou be glan. Et on est très cher pour les ni ralola. Akana foko c'est impossible parce que y a que Syrie à Marseille. De oube fait que jamana chama de fanana sam. Anga akli to ayer la. Na akli ba ayer la fo chaman be ça va passer. Ne bo de fo bela jelena. Wallahi asi jamana ko akli to ayer la. Capitaine Ibe, général Tchani ou ka Assimi Goïta la siki ka kumanai. Ou ka kumani Assimi. Wallahi billah ka kumani Assimi. C'est pas bon. On est à conseil. On est comme nebulu ka fo bela jena ala ka hereke anga jamana wi. On est kundo. Donc o temene ko fe ka bala. Nebe kuma la ba min fo ya nga bo kuma la. Tant que tero be Bamako kono, ou be Mali kono. Yaro we Bamako yere we Bamako fambe infiltré. Nega kuma nye alerti de parce que be ka kuma de kuma na ni sharia yi. Donc anga nyamoko ku akilito anga nyamoko ko albi jatimeneke ni kelen fleur pour que ka gagner kelen na kelen de be kelen bangui négociation ta ban fo ita ban munu be ka négociation kuma fo Assimi Goïta fana ka baneme négociation madi Assimi be ka négocier di voilà donc vraiment ni information de kuma bulu ka fo bela jelena malien fefe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chino wala be Senweb application télécharger ka téléphone konana na Senweb application télécharger aya ke to de ni na ka ororo ira ou be ka taga ni fin de ira quoi voilà anyabe na ou be ka taga ni imagine de ira ko anga sra ka glani matériel mi ko territoire be ko deme o kara abe ka mu ira bi oni anga wor mu shono te kere madina anga wor shon o cheni aga taga mise en scène fo ike ou be taga machine bla woro do ba do territoire be woro na do no jenna do ou soro ko yira malien na madina maseka stragla tero de al na ke choko na koko na parce sécurité be awde bulu ça veut dire ka o shura di ti aw se kan bloco ni fon wi anga ke matériel jenna o man sera kelen do jeli bugu sera dum est ce que tero de garo fana jenia ka bo Bamako yoro jeli bugu antaro de ka ta yoro de la 9 km awde sera ko kew donc vous avez volé aka en clou la chauffer quoi. Donc, moi, les FBB France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari no ala be Senweb application télécharger à téléphone ko na Senweb application télécharger à photo flene voilà Senweb application photo flene na télécharger abene ka corps modo urgent 10 € be na yara tay o ko fa ba banque information be do so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun abulu ka orange numéro tanu to be 40 ga na war tuma ba sur orange man la se place wogato jabe war ci drome kala ta sa wari kunda kambe